ye septembre kalo tile fɔlɔ san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn ye kɛ araba tɛmɛnen ni jɛkulu minnu bɔla Irisi u ka jamana ɲɛmɔgɔ u ka yamaruya kɔnɔna na u yɛrɛ ka kuntigiya o kun dinnen don maa ma o de ye Irisi lakana minisiri n'a bɛ wele ko Lounisbek Ekuvov. Kɛnɛ in kan maa caman kun bɛ yen nɔ i n'a fɔ ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara. Lasigi yɛrɛ kunba yɛrɛ min ye o de ye bɛnɲɔgɔnya ani baaraɲɔgɔn min bɛ Bamako ale ni Moscou cɛ minɛnko ta fanfɛ ani lakana u ta fanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw. Ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale yɛrɛ ye sigiɲɔgɔnya kɛ tarata tɛmɛnen août kalo tile 29 kɔnɔna na san 2023 ni Tiriki ka lasigiden min bɛ Mali la nɔ ni a bɛ wele ko Mirat M Onurat. Tiriki ale yɛrɛ ka lasigiden a yɛrɛ kɔni nana ka na foli bila kɛ kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ a ka tagaliko yɛrɛ a nana o foli bila kɛ an ka diplomasi o ɲɛmaa la ni ale bɛ wele ko Abdoulaye Diop. O hukumu kɔnɔna na Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kɔni y'a yira la k'a fɔ ko hali ni a yɛrɛ kɔni tagala ko o yɛrɛ kɔni ta bali adamadenya min ani bɛnɲɔgɔn min o yɛrɛ kɔni tɛmɛna u ka jamana ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni bɛ to waleyali la. Bakari Togola ni ale yɛrɛ kɔni ye sɛnɛkɛ jɛkulu ɲɛmaa ye kunnafoniyaw kun y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan nin wagati damadɔ in na a yira la k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka somaw ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka ladɔnniya kɛ ka damakasi kɛ fanga tigilamɔgɔ ye walasa Bakari Togola ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin ka na a jabala la cogoya min na ko ka sabu kɛ ale ye sɛnɛkɛ ɲɛmaa ye wa yira k'a fɔ ko samiyɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko i kɔni ye sɛnɛkɛ ɲɛmaa minɛ kɔni ko o kɔni bɛ na ni kojuguba ye dugu ka baloko o kɔnɔna na ko u yɛrɛ kɔni bɛ delili kɛ fanga tigilamɔgɔw kun kan walasa Bakari Togola ale yɛrɛ kɔni bɛ segin ka na a jabala la cogoya min na. O kɔfɛ an ka faba yɛrɛ kɔnɔna na arabadon août kalo tile 30 san 2023 kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko citerne dɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taa ni taji ye min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kunda Lafiyabugu kan n'a tun bɛ ka bɔ Falajɛ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko citerne ale yɛrɛ kɔni binna citerne a binna chauffeurkɛ kɔni ka côté kan mais ala barika la chauffeurkɛ ale kɔni ma bɔnɛ ani na mais a kɔni jogila an bɛ ala deli halisa ala ka nɔgɔya k'o kɛ ani a ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ala tanu na mɔgɔ si kɔni o yɛrɛ kɔni ma to citerne bin na wa a ma ɲagini fɛnɛ kɛ a ma cɛni fɛnɛ kɛ jamana kɔnɔna na an bɛ ala deli halisa ala ka jamana basigi k'an kisi siraba kasara ma. An bɛ taa kɔrɔn fɛ jamana kan Banbaramude Tombouctou Douanza ale ni Gawo kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka olu dugu damadama ninnu yɛrɛ kɔni lamunu ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to bolimafɛnw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka boli cogo cɛnin na ni o de kɔni y'a to olu yɛrɛ kɔni ye wele kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogoya min na olu yɛrɛ kɔni bɛ se k'u ka baaraw ko olu sigi sen kan. Halisa an bɛ to kɔrɔn fɛ a yira la k'a fɔ Gawo ale n'a lamini yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bana bɛ olu yɛrɛ kɔni kun ka bana min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Apollo ale yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛdimi kɔ dɔkitɛriso maaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko bana in ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dadigi kɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ bana min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dugudenw k'u kamana gan an bɛ ala deli halisa ala ka bana in ban pewu. Tarata don août kalo tile 29 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na bakansikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kumudo kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko bingani wale cɛjugu dɔ yɛrɛ kɔni kɛla olu fɛ tarataden su min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to maa kelen o yɛrɛ kɔni jogila kosɛbɛ maa kelen min ni ale yɛrɛ kɔni jogila kunu alamisa don août kalo tile 31 kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko daba masa o yɛrɛ kɔni ka wele sela ale ma an bɛ ala deli ala ka ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa RDC ni ale République démocratique du Congo ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko maliyɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen don nin ma ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnnen don kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ olu ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛɲinini ni wulikajɔ cogo sugu bɛɛ la walasa maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni ka papier ni o garantilen tɛ olu bɛ se k'u ka jamana bila cogo min na kunnafoni o yɛrɛ kɔni ye Buya Kulubali k'ale kamana gan kosɛbɛ ni ale yɛrɛ kɔni kɔ ka maliyɛn don olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa dɔ ye Congo yen nɔ ale yɛrɛ kɔni wulila ka wulikajɔ kɛ ka welewele kɛ ka ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ cogoya min na pour que maliyɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen don Congo ma u bɛ se ka lafiya.
ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa ma i bɛ fɛ i ka yɔrɔ u ka lakodɔn k'i ka feerefɛnw lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ